Assimi président cité que les gens connaissent. Mais n'a fouillé ça, il va famille. Président Kountrou, dépendant, montre que l'un de bas là. Et de là qu'il est présent du maintenant. Président Kountrou, depuis anana 2 ans, fini que l'un de bas là. N'a n'aura pas que souffle sur Mabadou. Président Kountrou, depuis Akra, président Mourama Moussé et Folo. Et de là qu'il est présent du maintenant. Président Kountrou, Kadjaka Sarako Kado, Djila Kado, Kenya la Kado, Lakana la. Et de là qu'il est présent du maintenant. A présenté. Président Kountrou, a Faka Banamali Kono, a Masongata Fa Furake Kofe. Et de là qu'il est présent du maintenant. Djian Kono, a Fone, a Te. Président Kountrou, de Pakrat président, a Fana Babe Bosso Mikono, Bila Haribi Obende. Niye Asimi Korake na Doroke, Yeba la Kalkafo Loro Chilao. Hali fini nyana matu kana ni président nyoro madeli kana Mali kono ambe duawu de ke ala ka shini kana dama labanko nyuma ala ka dama aye Mali la seyoro la depuis ala ka Mali da Mali ma se oyoro la aye Mali la seyoro la depuis ala ka Mali da Mali ma se oyoro la ambe duawu ke Asimi sini keneya labanko nyuma ala ko dima ala kani jugu tanya me ala kani jugu sela iye anw kuna wolo iye anw segan dambe kono billahi mogo man ni foye kafiri de Asimi ye anw kuna wolo aye minan saka bu hakilima fo risu yɛrɛ laban ko koni Asimi te ka taa minan fere mogo wɛrɛ ma de tellement que Asimi be ka minan sa fo risu be ɲini ka siga Asimi na ko ni minan bɛɛ bena kɛ mun de koni Asimi fana te ka passe dɔw ma ji dugu ma de tellement que cɛ bɛ ka minan san bɛ a ka bon hakili ma place tɛ Kati kɔnɔ blindé gare yɔrɔ tɛ Kati kɔnɔ tuguni i y'a faamuya la pick-up o gare yɔrɔ tɛ Kati kɔnɔ tuguni avion place tɛ yen tellement que cɛ ye minan san a ka bon hakili ma Asimi an b'i fo nin de diɲɛmaaw minɛ cogo ye tellement que Asimi ye diɲɛmaaw faamuya Asimi ye diɲɛ taabolo faamuya a bɛ ka minan san bɛ a ka bon hakili ma i ka bonya bi faut que kɛlɛkɛminan de ka sɔrɔ i bolo i gasi ka sigi bi faut que kɛlɛkɛminan de ka sɔrɔ i bolo i y'a faamuya bala diɲɛmaaw k'i niyɔrɔ d'i ma faut que kɛlɛkɛminan de ka sɔrɔ i bolo wa droit de l'homme tɛ diɲɛ kɔnɔ sariya tɛ yen bonya tɛ yen bonya ye kɛlɛkɛminan de Asimi o de faamuya Mali fan bɛɛ bɛ ka kɛ armée ye i y'a faamuya bala minan hakɛ min b'an bolo bi hali o sɔrɔdasi hakɛ yɛrɛ t'an bolo minan hakɛ min b'an bolo bi sɔrɔdasi kelen kelen bɛ avion sɔrɔ sɔrɔdasi kelen kelen bɛ pick-up sɔrɔ sɔrɔdasi kelen kelen bɛ blindé sɔrɔ sɔrɔdasi kelen kelen i y'a faamuya bala fo hali population a bɛɛ n'a ka kɛlɛkɛminan tellement que cɛ bɛ ka minan san bɛ a ka bon hakili ma nin de fɔra dɛ jigitugu masa a ye baara min kɛ cɛ m'a kɛ Mali kɔnɔ en plus fana bi na i ka bonya fo k'i ka armée de bila condition kɔnɔ Asimi o de faamuya Mali ɲɔgɔn tɛ Afiriki bi n'i y'a mɛn ko Poutine bɛ ka diɲɛ bɛɛ si a ɲɛna mun de b'a bolo satanden ye bɔnmu juguba kɛlɛkɛminan jugubaw o de la diɲɛmaaw bɛ ka nin yɔrɔ sigi n'i k'i bɛ biɲɛ kan bi diɲɛ bɛ wuli de Bilali ka buru o bɛ Poutine de bolo Bilali ka buru o bɛ Poutine de bolo o de la diɲɛmaaw bɛ k'a bonya o de la n'a ye ko kɛ a bɛ bɛn n'i ma kɔnta i b'a to i ka so de n'i y'a lase a ma a b'i bo tigɛ Asimi bɛ ka Poutine de ladege minan kɔni bɛ ka don Mali kɔnɔ dɔrɔn minan bɛ ka san dɔrɔn i y'a faamuya minan sugu bɛɛ minan fɛn fɛn bɛ Poutine bolo a bɛ k'a dɔ di Mali ma Chinois fana bɛ k'a di an ma a laban an ka cɛ usine yɛrɛ bɛ taa sigi Mali kɔnɔ kɛlɛkɛminan dilan usine o fana bɛna taa Mali kɔnɔ bientôt kɛlɛkɛminan usine o bɛna taa Mali kɔnɔ jigitugu masa foyi min ko diya n ye ni nin tɛ faso halaladen faso den ɲuman Malienw ka sɛgɛn ma kɛ fu ye u ka wulikajɔ ma kɛ fu ye Asimi de y'a dɔn k'a fɔ tɔɔrɔ b'a balimaw kan Asimi de y'a balimaw ka wari k'a kɛ cogo la ka fantanw ka impôt ka don a don yɔrɔ la waati min na tɔɔrɔ bɛ an kan a bɛ ka taa minɛnw san waati min na terrorisiw bɛ k'an balimaw faga a taara minɛn san k'u daga ta ka bɔ an da la dɔw tɛmɛna na wari d'u ma k'u ka taa minɛn san u y'a don carton na blindé au carton avion coulé au sol nin si ma y'ale tile la Asimi kɛlɛbaga si ni Ala man di n'i ko bɛ Asimi kɛlɛ bi malo b'a kɔfɛ n'i ko bɛ Asimi kɛlɛ bi ta tiɲɛ b'a kɔfɛ n'i ko bɛ Asimi kɛlɛ bi bilahi fɛn bɛ yɛlɛ la n'i tɛ fɛn min t'a kɔnɔ kɛlɛ cogo t'a la président min tɛ kuma
président min tɛ waso président min tɛ vɛsi don président min tɛ taa tunga la président min tɛ taa furakɛlaw si depuis a nana ma boli faso avion kɔnɔ économie totale n'i y'a ye mali ma malo bi mali ma sigi a sen tɛgɛ kɔnɔ bi ɲɛmɔgɔ ɲuman de bɛ yen IBK ye wari min don taa ni ka segin na mali ni faransi cɛ bilahi i b'a wari da dugu ma fo kabanɔgɔ a bɛ se mais Asimi filɛ nin faso nafolo bɛ ka k'a kɛcogo la a bɛ fɔ nin de ma ko mumini taa ni baara ye mali kɔnɔ ani mali kɔ kan bɛɛ b'i kɔ bɛɛ b'i fɛ k'a da mun kan i ka kɛwale ye mɔgɔ kɛwale de b'i yɛrɛ kɛlɛ mɔgɔ kɛwale de b'i yɛrɛ mago sa Asimi kɛwale bilahi o hɛrɛ de ka ɲɛsin faso ma minan min b'an bolo bi a tɛ Nizeriya bolo a tɛ Alizeri bolo a tɛ Angola bolo ninnu de tun bɛ Afiriki bɛɛ ɲɛ Angola Nizeriya Alizeri minan min b'an bolo bi a tɛ ninnu si bolo ala ka barika don Asimi na bilahi minanw sanna i y'a faamuya blindé dɔw sanna olu bɛ yɛlɛ kulu sanfɛ i y'a faamuya b'a la o bɛ boli ji sanfɛ o bɛ boli ji duguma ewa a dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu bɛ jadisiw ɲini de komi i y'a faamuya b'a la wulu sugu dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ dɔrɔgu ɲini a bɛ tubabuw bolo a bɛ hali mali kɔnɔ dɔrɔgu hali n'i y'a don i kɔnɔ de a wulu sugu bɛ yen nɔ n ka ca a bɛ taa sama ka bɔ i kɔnɔ an ye blindé dɔw san i y'a faamuya b'a la satellite b'u la fɛn sugu bɛɛ lajɛlen b'a blindé la photo tun bɛ n bolo mais n ma se k'a ye quoi o blindé i y'a faamuya b'a la sabu que n'i taara bila kungo kɔnɔ jadisi mana kɛ hali kuluwo de la n ka cɛ a bɛ taa sama ka bɔ a bosen ma k'a kun ci k'a dafara wa mɔgɔ t'ale boli dɛ ale bɛ komi dɔrɔn bɛ cogo min na i sigilen b'i ka salon kɔnɔ télécommande b'i bolo i y'a faamuya b'a la i b'a guider ka taa jadiso a b'olu ɲini a b'olu kasa sama de komi wulu bɛ kungo kɔnɔ fɛn kasa sama cogo min na o minɛnw b'an bolo bi mɔgɔ t'a boli i y'a faamuya b'a la mɔgɔ tɛ don a kɔnɔ foyi a yɛrɛ de bɛ taa kɛlɛ kɛ a yɛrɛ ma a yɛrɛ de bɛ jadiso ɲini o bɛ wo kɔnɔ k'u ɲini k'u kun ci k'u dafara jigitugu masa on ensemble bilahi ala ka barika don i la ala ka ni jugu ta ɲɛ mɛ ala ka ni jugu si la i ye baara kɛ mali kɔnɔ cɛ m'a kɛ i ye baara kɛ mali kɔnɔ mɔgɔ m'a kɛ ewa maliyɛn bɛɛ b'i fɛ i y'a faamu mɔgɔ minnu sigilen don kɔngɔ b'an na dɛ a donna ta bɔra ta a ye olu to olu ka kule u ka nan de bɔnna maa tɛ hɛrɛ sɔrɔ ka sɔrɔ i ma sɛgɛn maa tɛ lafiya ka sɔrɔ i ma sɛgɛn an bɛ sɛgɛn ku ka minɔgɔ ku ka kɔngɔ ku ka gɛlɛya ku o kɔ ye hɛrɛ de ni mɔgɔ min peresira sɛnɛkɛyɔrɔ bɛ yen ni mɔgɔ min peresira faamuya la tungalataga sira bɛ yen ni mɔgɔ min peresira n'i bɛ se ka min k'a kɛ an kɔni bɛ ka taa molo k'an faso segin a danbe kɔnɔ ni mɔgɔ min peresira baara ma kɛ dɛ nin bɛ ka kɛ dɛ ataki bɛ yan fɛ nin bɛ yan fɛ n'i bɛ se ka min k'o kɛ Asimi sigilen bɛ a lafiyalen an fana bɛ yan lafiyalen an b'an ka président ko an bɛ ka taa dɔɔnin dɔɔnin kɛlɛ min tun bɛ jamana kɔnɔ san 10 ni kɔ o tɛ ban tile 2 a tɛ ban tile 3 a bɛ ban dɔɔnin dɔɔnin de a y'i sigi ka whatsapp groupe kɔnɔ ka faso lagosi i sigi ka whatsapp groupe kɔnɔ ka faso nɛni a bɛ mun bɔ anw ka ko la paga boulevard bɛ yen i y'a faamuya b'a la IBK y'a kɛ molobaliya ye yan an bɔra boulevard de la k'a gɛn ka bɔ fanga la n'a den n'a muso k'u gɛn ka bɔ yen n'aw fana ma kɔntan boulevard bɛ yen maliyɛnw bɛ t'aw minɛ k'aw can ne bolo jadisi 15 de ye ne wele jadisi 15 non terroriste 10 nka jadisi ko yɛrɛ dabila o ye faransɛw ka mot de terroriste 15 de ye ne wele ko Alas Balayira hɛrɛ an bɔ nin maa ye hɛrɛ an bɔ nin maa ye a b'o kɔrɔ dɔn k'olu sara ka ban pewu minɛn min jiginna kunu terrorisiw y'a ye 10 kɔ de ye n wele k'u ye marifa bila i y'a faamuya b'a la k'u bɛ taa forow la u bɛ t'u ka misiw gɛn a dɔw yɛrɛ ko k'u bɛ taa tunga la ko minɛn minnu sanna ka cɛ n'a ye kisɛ ci n'a ye bɔmu ci a bɛ kɛ sankami de minɛn dɔw b'an bolo minɛn minnu sanna kunu n'a ye kisɛ ci ka taa sanfɛ n'a ye miseli fili ka taa sanfɛ a segintɔ la a bɛ ci de n'a cira a bɛ kɛ komi sanji bɛ jigin cogo min na a bɛ kɛ ten i b'a dɔn ni san bɛ jigin a tɛ yɔrɔ to yen minɛn b'an bolo bi n ka cɛ Abudulayi Samakɛ n'an y'a bila ka taa sanfɛ a segintɔ la a bɛ ci de n'a cira a bɛ kɛ sankami de sankisɛ a bɛ kɛ sanji de a tɛ yɔrɔ to yen sabu kɛ n'a ye mɔgɔ fɛn fɛn sɔrɔ o yɔrɔ la a bɛ jigin i kunkolo zɛmɛ kɔnɔ i y'a faamuya b'a la fufu i nugu a b'a bɛɛ jɛni ka taa o minɛnw b'an bolo bi ala ka barika don Asimi na bilahi minɛn b'an bolo bi bilahi ni risi égalité Poutine y'a bɛɛ dɔɔnin dɔɔnin di an ma n'i kɛra hɔrɔn ye Poutine bɛ k'i fɛ n'i kɛra danbetigi ye Poutine b'i dɛmɛ
avec ka fendi malima bi a ɲɔgɔn ta africain su bolo a nye blende min fɔ sisan i jɔ n ka blende photo yira o la ale bɛ kisɛ sugu bɛɛ ci a fan bɛɛ bɛ kisɛ ci a fan bɛɛ bɛ gosili kɛ ala ka barika don Asimina an b'i fɛ fo saya ye wa an b'i kɔ cɛ o cɛ tɛ Asimi fɛ ala k'a tigi ta tiɲɛ cɛ o cɛ tɛ Asimi fɛ ala k'a tigi mago sa cɛ o cɛ tɛ Asimi fɛ ala ka bonɛ jigi o tigi kan an bɛ Asimi kɔ bi an b'a kɔ sini a image yɛrɛ bɛ mɛn ala cɛ a image tɛ n kun ni téléphone fana t'a dɔn fɛn b'a la quoi toute façon bɛɛ ye image ninnu ye bilahi kɛlɛkɛminɛn b'an bolo bi n'o ye bɔmu jigi kan i bɛ taa lahara de turadisi tan ni kɔ ye n wele k'olu ye marifa bila k'olu tɛ kɛlɛ kɛ tuguni i y'a faamuya wala a dɔw yɛrɛ y'an ka kɛlɛkɛminɛn olu bɛ boli la hali bi hɛrɛ an bɔ nin ma ye hɛrɛ an bɔ nin ma ye fulakan ma kɛ c'est que fulakan i y'a faamuya wala u bɛ ka duruntu kungo kɔnɔ dɔrɔn hɛrɛ an bɔ nin ma ye a bila n t'a bila i ni filan de bɛ ɲɔgɔn na an bɛ kodaw ka garankɛ ma min da b'a bolo ka jugu sago turadisi den ninnu an bɛ Asimi fɔ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment ça s'appelle an bɛ na faransɛw la an ni faransɛw fana bɛ ɲɔgɔn na sisan an bɛ na faransɛw la an y'a fɔ yan ko faransi man k'i da don mali ko foyi de la faransɛw man k'u da don mali ko foyi de la Wagner bɛ o Wagner tɛ o tɛ aw ɲɛ sira la n'i y'a ye an ye aw gɛn ka bɔ yen aw de y'an jugu ye aw bɛna mun de fɔ an ye ko mali minɛna tɛ depuis Barikani bɔra yen dɛ jadisiw bɛ ka taa vitesse la dɛ o bɛ ka mali fan bɛɛ minɛ dɛ o bɛ ka maliyɛn bɛɛ faga faransɛw de sigilen bɛ faransi kɔnɔ o bɛ ka nin nkalonfin tigɛ a ma k'u ɲɛna u t'a kalama information t'u bolo pa paga ala ni juguya bolo u ka laɲini tɛ foyi ye bi i y'a faamuya anw ye Barikani gɛn a k'a fɔ ko anw dɛsɛra u ka laɲini tɛ foyi ye bi anw ka segin olu ma mais ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya an ye kilo de mobili kɔnɔ ka démarrer segin cogo t'a la a ne balimaw an ye preuve mun sɔrɔ olu kan n bɛna kumakan k'a la ninnu c'est à dire ni danbe bɛ ninnu na quoi ninnu man ka kuma IBK tɛ fanga la ATT tɛ fanga la Alpha Umaru Konare tɛ fanga la Buwa tɛ fanga la Asimi de bɛ yen janfan fɛn fɛn sirila Mali kan Asimi yɛrɛ de tun bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la a bɛɛ kɛra a ɲɛna a b'a bɛɛ kalama an jugu o ni Asimi bɛɛ tun bɛ dumuni kɛ minɛn kelen kɔnɔ o don y'a sɔrɔ se t'a ye mais a bɔra bɛɛ kalama a bɛɛ b'a kunkolo kɔnɔ n'aw nana bi k'aw bɛ panpan komi tinɛni k'aw yɛrɛ kɛ maa ɲɛnama ye k'aw ɲɔgɔn kafiri den tɛ diɲɛ kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ aw la aw sɔn de bɛ k'aw kɛlɛ bi aw jogo de bɛ k'aw kɛlɛ bi bilayi foyi tɛ k'aw kɛlɛ bi a ye fɛn min kɛ fantanw na ka tɔɔrɔ min lase jamanaw ma o de hakɛ bɛ ka segin aw nɔfɛ bi la France ni cɛ t'a fɔ an b'a fɔ dɛ a b'an sɔn tasa min kɔnɔ a y'a ju fara ka bɔ yen n'o na rien à foutre saya don balo tɛ yen siranna i bɛ sa ala ye jɔn da fɛn min kan mɛ i tɛ taa k'o to n'ala k'i bɛ kɛ fantan i bɛ kɛ fantan ye n'ala k'i bɛ kɛ waritigi i bɛ kɛ waritigi ye n'ala k'i bɛ kɛ banabagatɔ i bɛ kɛ banabagatɔ ye o de bɛ anw kunkolo la fɛn bɛɛ n'a waati n'ala y'i da fɛn fɛn kama i tɛ taa k'o to an bɛ faransɛw bo fasa yan hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile u b'an sɔn tasa min kɔnɔ u ka ju kari ka bɔ yen cɛ min bɛ siran o tɛ anw ye aw de y'an faw faga ka turadisiw dɛmɛ ka minɛn di turadisiw ma k'an ka jamana ɲagami bi k'an ka jamana tila fila ye Azawad i y'a faamuya bala sema mɔgɔw aw de ye nin politiki bɛɛ dilan bi k'aw bɛ n'aw sigi ko hɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ volcan yɛrɛ ka mɛnɛ Mali kɔnɔ aw ka mun b'a la a tɔɔrɔ bɛ se aw ma Mali ka taa jiwo ye fɛ a mun bɛ se aw ma mais u tɛ se ka ɲɛ anw kɔ u balo bɛ bɔ anw de fɛ u bɛ balo anw de joli la mais ala ko k'a ban waati de sera wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ information kolon di a bɛ don yan a bɛ bɔ yan ka t'i sigi ka nkalonbaw tigɛ a tɛ marché tuguni on est déjà parti an taara déjà a bɛ komi n'i taara sow jɔ soboli kɛnɛ la n'u wulila dɔrɔn o y'u tagalen de ye an tɛ segin tuguni de an bɛna jugu sago ninnu o ye c'est à dire an ka mɔgɔw ye preuve hakɛ min sɔrɔ ka dalilu bɛɛ bila ka taa Nations na ka tila ka plainte d'a kan ka tubabuw wele k'u kana an ka sigi an ka kuma o ye ko min k'an na k'a da tabali sanfɛ hali bi o ma sɔn o bɛ ka munumunu dɔrɔn o bɛ ka munumunu dɔrɔn o ma sɔn sigi ka fɔ ma dɛ o ma sɔn an ka sigi an ka kuma preuve de bɛ yen dalilu de bɛ yen o ye fɛn fɛn k'an na bɛɛ dalilu bɛ yen an ye laɲini saba de bila laɲini 10 ani kɔ de bila plainte kɔnɔ laɲini 10 o de bilala plainte kɔnɔ ka taa bɛɛ preuve b'an bolo n bɛna cɛ kumakan k'a la a b'a bɛɛ walawala ala ka barika don Asimi na.
Mali ye prévu minnu sɔrɔ faransi contre la prévu 10 u ye min bila ka taga donc Mali y'a bɛɛ ɲɛfɔ nin ye a ɲɛfɔlen min kɛlen filɛ nin ye ko kɛlɛ ninnu senfɛ faransi sɔrɔsi caman de ɲɛnama minɛnen don olu bolo minnu minɛna kɛlɛkɛyɔrɔ k'u ɲɛnama karaba minɛ u ma faga dɛ u ɲɛnama minɛnen u bɛ Mali bolo u ɲɛnama caman k'u karaba minɛ olu minɛnen bɛ Mali bolo o kɛra question fɔlɔ filanan ko u ko ten ko bɔn ko nasara sɔrɔsi su camanba de bɛ Mali bolo minnu sɔrɔla kɛlɛkɛyɔrɔ n'u fagara ni Mali y'u su minɛ donc ko sabanan ko matériel caman minɛna minnu ye français ka marque dilannenw ye ani français yɛrɛ ye kɛlɛ kɛ minnu na n'u fɛngɛ sɛbɛn n'u bolila k'a to yen bon naaninan u ko ko ka a jira k'a fɔ ka Mali sanfɛla don a kɔnɔ ni avion ye ka sɔrɔ an ka yamaruya tɛ ko o b'a la duurunan k'u ye complicité caman n'o ye janfawale caman ye faransi ye min ta ka Mali sɛgɛrɛ n'a tiɲɛna ni u ye mɔgɔw sɔrɔ minnu bilala k'a kɛwale kɛ n'olu ɲɛnama minɛna olu ɲɛnama bɛ kaso la an bolo bon k'u ka drone fana yera an ka sanfɛ o ye 6nan ye 7nan ko kumakanw yɛrɛ sɔrɔla kumakan kɛrɛnkɛrɛnnenw minnu kɛra terrorisiw fagalen minnu bɛ téléphone kɔnɔ u ni terrorisi minnu ye baara kɛ a n'u dugu degeli cogo minnu ye ko o kumakanw sɔrɔla 8nan u ko n'i y'a lajɛ ko prévu yɛrɛ de bo olu bolo baarakɛ bolo tubabu bɛ ka baara qualité minnu kɛ olu y'a bɛɛ cogoyaw jateminɛ ka na photo ni a film na video sɔrɔla u yɛrɛ ka talenw video yɛrɛ don o fana ye prévu kɛrɛnkɛrɛnnen dɛ 9nan fana ko n'i y'a jateminɛ ko ka wari bɔ k'a di mɔgɔw ma k'u bila ka jamana kɛlɛ ou bien ka wari bɔ ka don kɛlɛminɛn na k'a di k'u ka Mali kɛlɛ o prévu sɔrɔla a n'a seereyaw n'a wariw dɔw minɛna dɔw yɛrɛ fagara u fagali u ka wari bɔr'u kun dɔw ɲɛnama minɛna wari camanba b'u kun olu fana prévu bɛ yen nɔ a 10nan n'o y'a laban ye ko n'i y'a jateminɛ communication dɔw sɔrɔla jihadiste ɲɛmɔgɔw bolo ani kɛlɛkɛla ɲɛmɔgɔ ni kɛlɛfɛngɛw olu minnu ɲɛnama sera ka sɔrɔ ka minɛ ani dɔw minnu fagara olu ka téléphone kibaru minnu sɔrɔla a kɔnɔ k'a yira o bɛɛ bɛ faransi coroni ko fɔ mais o prévu bɛɛ taara d'u ma nka o bɛɛ n'a ta u ko u tɛ sigi a kiri kɛnɛ kan ko parce que ko kiri mana kɛ a bɛ kɛ sababu ye farafin b'i ban nasara jamanaw la kun wɛrɛ ma sɔrɔ o da kan. Ne balimaw an b'a lajɔ yan aw yɛrɛ y'a bɛɛ faamuya prévu min b'an bolo faransi k'a tɛ ku TGV kɔnɔ a tɛ ku bɔrɔ kɔnɔ o de la o ma sɔn an ka segin an ka kuma a tulo bɛ cɛ la dɛ dalilu fɔlɔ i y'a faamuya b'a la an ye tubabu caman de minɛ faransɛ caman an y'olu de minɛ o b'an bolo kasobonba la i y'a faamuya b'a la marifa tun b'u bolo o bɛ ka ci an balimaw la marifa tun b'u bolo o bɛ k'an ka duguw jeni an y'olu ɲɛnama minɛ o bɛ kasobonba la prévu tɛ tɛmɛ o kan dɛ o de la aw tɛ fɛ an ka segin an ka kumaw ni ninnu nana k'u bɛ n'u geli dayɛlɛ anw da la yan anw b'aw bo viser yan aw ka taa an t'anw bolo tuguni anw taara dalilu filanan faransɛ caman i y'a faamuya b'a la waati min na Mali ni jugu bɛ kɛlɛ la face en face terroristes bɛ kɛlɛ la an bɛ ka marifa ci ɲɔgɔn na an ka marifa ye mɔgɔ hakɛ min faga i y'a faamuya b'a la faransɛ min b'o olu la a ka bon hakili ma ani terroristes i b'a dɔn n'u taara an ka dugu jeni an bɛ ça veut dire an b'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma face en face ka ɲɔgɔn bunte o bunteli senfɛ faransɛ min tora o mugu la o kisɛ la ala kelen de b'a da olu bɛɛ sow b'an bolo olu sow bɛɛ prévu tɛ tɛmɛ o kan dɛ prévu sabanan i y'a faamuya b'a la o bɛ ka wari di maliyɛnw yɛrɛ ma Maliki Konate n'a ɲɔgɔnnaw Arasbachi n'a ɲɔgɔnnaw Kawujimi n'a ɲɔgɔnnaw u ka faso danbe bɔ a la prévu naaninan jihadiste ɲɛmɔgɔw minɛna u ka téléphone kɔnɔ u ni faransɛw bɛ communication na a ye taa nin dugu la a ye taa yan fɛ u sunɔgɔra u ka kan bɛ yan fɛ a ye taa yan fɛ a ye kɛ tan a y'a kɛ tan jihadiste ɲɛmɔgɔ minnu minɛna u ka téléphone kɔnɔna na i y'a faamuya b'a la faransɛw de bɛ k'u guider olu de bɛ k'u bilasira olu de bɛ k'u dɛmɛ Mali bɛ ci cogo min na nka cɛ hali n'an sara ka kɔnɔ ninnu tɛ se anw na o de la i ma ye anw sigilen bɛ u ka jamana kan ye an bɛ ka tasa da f'u ye yan i ma anw sigilen bɛ an bɛ ka tiɲɛ f'u ye yan u tɛ se u tɛ se u ye anw tɔɲɔ ka bin anw kan ka anw mago sa k'an balimaw faga k'an ka jamanaw jeni n'olu nana bi ko Wagner bɛ Mali la Wagner suma fisa n'aw ɲɛnama ye i b'u mankan de mɛn terroristes ye Mali minɛ le 30 frontière i y'a faamuya b'a la lakana tɛ yen tuguni depuis Barkani bɔra yen nɔ terroristes bɛ ka fanga sɔrɔ mais quelle honte jɔn ye terroristes ye n'aw yɛrɛ tɛ aw de ye terroristes ye
On a tout compris. Mais tu as vocal qu'à la tourne, à la mer, à bas bien fort. Prévu mon Mali est prévu sur Francis contre la prévu temps. Yemin blagata. Donc Mali a bé nyefoni. A nyefole min kalen fleni. Ko kelen nunu senfe. Francis surasi chaman de nyinama minene ndo lubulu munu minena keleke roku nyinama karaba minu ma fagare nyinama minene we Mali bulu. U nyinama chaman u karaba mine olu minene me Mali bulu. O kɛra question fɔlɔ filanan ko côté ko bɔ ko nasara sɔrɔsi su camanba de bɛ Mali bolo minnu sɔrɔla kɛlɛkɛyɔrɔ n'u fagara ni Mali y'u su minɛ ka na n'u ye donc ko sabanan ko matériel caman minɛna minnu ye français ka marque dilannenw ye ani français yɛrɛ ye kɛlɛ kɛ minnu na n'u fɛngɛ sɛbɛn n'u bolila k'a to yen bon naaninan u ko ka a jira k'a fɔ ka Mali sanfɛla doa kɔnɔ ni avion ka sɔrɔ an ka jamaruya tɛ ko o b'a la duruna k'u ye complicité caman n'o ye janfawale caman ye faransi ye min ta ka Mali sɛgɛrɛ n'a tiɲɛna ni u ye mɔgɔw sɔrɔ minnu bilala k'a kɛwale kɛ n'olu ɲɛnama minɛna olu ɲɛnama bɛ kaso la an bolo bon k'u ka drone fana yera an ka sanfɛ o ye wɔɔrɔnan ye wolonfilanan ko kumakanw yɛrɛ sɔrɔla kumakan kɛrɛnkɛrɛnnenw minnu kɛra terrorisiw fagalen minnu bɛ téléphone kɔnɔ ni terrorisi minnu ye baara kɛ n'u dugu degeli cogo minnu ye ko o kumakanw sɔrɔla seginna u ko n'i y'a lajɛ ko prévu yɛrɛ de b'o olu bolo baarakɛ bolo tubabu bɛ ka baara qualité minnu kɛ olu y'a bɛɛ cogoyaw jateminɛ ka na photo ni a film na video sɔrɔla u yɛrɛ ka talenw video yɛrɛ don o fana ye prévu kɛrɛnkɛrɛnnen dɛ kɔnɔntɔnnan fana ko n'i y'a jateminɛ ko ka wari bɔ k'a di mɔgɔw ma k'u bila ka jamana kɛlɛ ou bien ka wari bɔ k'a don kɛlɛminɛn na k'a di k'u ka Mali kɛlɛ o prévu sɔrɔla a n'a seereyaw n'a wariw dɔw minɛna dɔw yɛrɛ fagara u fagaliw u ka wari bɔr'u kun dɔw ɲɛnama minɛna wari camanba b'u kun olu fana prévu bɛ yen nɔ a tanna n'o y'a laban ye ko n'i y'a jateminɛ communication dɔw sɔrɔla jihadiste ɲɛmɔgɔw bolo ani kɛlɛkɛla ɲɛmɔgɔ ni kɛlɛfɛngɛw olu minnu ɲɛnama sera ka sɔrɔ ka minɛ ani dɔw minnu fagara olu ka téléphone kibaru minnu sɔrɔla a kɔnɔ k'a yira o bɛɛ bɛ faransi coroni ko fɔ mɛ o prévu bɛɛ taara d'u ma nka o bɛɛ n'a ta o ko u tɛ sigi a kiiri kɛnɛ kan ko parce que ko kiiri mana kɛ a bɛ kɛ sababu ye farafin b'i ban nasara jamanaw la kun wɛrɛ ma sɔrɔ u da ka fɔ ni nin tɛ. Bon aw yɛrɛ ye prévu bɛɛ lamɛn prévu fɛn fɛn sɔrɔla faransi ka filɛ nin ye min bɛ plainte kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen de filɛ nin ye hali ni Mali ma faransi kɛlɛ i y'a faamuya b'a la Ala b'u kɛlɛ bilahi hali ni c'est que Mali ma faransi kɛlɛ Ala t'u to yen nin y'u ta tiɲɛnen de ka bɔ dugukolo kɔ kan bilahi fɛn bɛ yɛlɛ ninnu na ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ i bɛ nin bɔnɛma wolo ninnu de sigilen ye ko y'a faamuya b'a la k'an bɛ ka olu tɔgɔ tiɲɛ de ko réussi de bɛ ka wari di vidéomaniw ma ko ka bin olu kan mɔgɔ si tɛ k'aw tɔgɔ tiɲɛ aw jogo de bɛ k'aw yɛrɛ kɛlɛ bi a ye tɔɔrɔ min da mɔgɔw kan kɔmasegin de bɛ ka se aw yɛrɛ ma bi Ala tɛ sunɔgɔ Ala tɛ ji tɔnɔ na ne ye hakɛ mɛlɛ a taara bere kɛnɛ de ɲini ninnu ye mɔgɔw tɔɲɔ ka joli bɔn ka mɔgɔw mago sa fu o hakɛ de b'aw nɔfɛ bi tubabu sabe que faransi sɔrɔdasi ɲɛnama de b'an bolo kaso la yen n'an y'u minɛ u ni jihadisiw tun bɛ sabe que u ni jihadisiw faralen tun bɛ ɲɔgɔn kan k'an balimaw faga k'an ka dugu jeni an y'u faransiw ɲɛnama caman de minɛ i y'a faamuya o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ u ka su caman de b'an bolo faransɛ su caman de b'an bolo prévu tɛ tɛmɛ o kan dɛ u ka avion tun bɛ don an ka sangolo an ka territoire kɔnɔ an ɲin'a ma foyi tɛ fɔ an ye wari tun bɛ di maliyɛnw ma k'u ka Mali buruja galon kan prévu sɔrɔla jihadiste ɲɛmɔgɔw olu ka téléphone minɛna u ni faransiw bɛ communiquer la k'u ka taa an balimaw faga Ala bɛ ji tɔnɔnɔ la Ala tɛ ji tɔnɔnɔ la dɛ wa Ala b'aw mago sa ka taa fɛ bilahi don dɔ bɛ se faransi kɔnɔ u bɛ wulu ɲini k'a ko sara la u t'a sɔrɔ Ala ni tellement que o ye mɔgɔw tɔɲɔ diɲɛ kɔnɔ n'aw ye den ye a ye taa an ka plainte jaabi kɛ ni aw ye den ye an ka taa sigi an ka kuma kɛ o tɛ sɔn bilahi u tɛ sɔn dalilu de bɛ yen u ka sɔrɔdasi ɲɛnama b'an bolo kaso la yen n'o ni jihadisiw tɛgɛ tun bɛ ɲɔgɔn bolo k'an ka dugu jeni u ka su caman b'an bolo yen nɔ n'an tun bɛ ka kisɛ ci ɲɔgɔn na n'u ka mɔgɔw sara mais u da tɛ maga na u tɛ an ka sigi ka kuma Ala bɛ ko yira aw la diɲɛ kɔnɔ yan bilahi a ka bon hakili ma an ka taa n'an bɛ ka taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ n'an ka cɛkɔrɔba an bɛ kuma ale fɛ bonya kɔnɔ karama kɔnɔ n'o ye Serifu Madani Hayidara ye an ɲɛ b'ale fana la a ka kuma cayara nin waati in na
an bɛ min fɔ cɛkɔrɔba ye wallahi nin ko bɛ se ka dilan ka sɔrɔ a ma kɛ direct ye nin ko bɛ se ka dilan ka sɔrɔ i ma t'i sigi media la ka kuma billahi tɔɔrɔ b'an kan nin waati in na an kan ka ɲɔgɔn minɛ de mali tɛ yen an kan ka fara ɲɔgɔn kan de surtout jamatigiw jama min bɛ sere Fumata ni Hayidara ko a ka bɔ hakili ma c'est que nin ko in bɛ se ka dilan ka sɔrɔ a ma kɛ kuma caman ye quoi mais an ɲɛ b'a la depuis cɛkɔrɔba bɔra Faransi a ka kuma cayara an kɔni t'a dɔn n'u nana Faransi fɛn fɛn bɛ d'u ma quoi aw ka hakɛ to dɛ kuma ni a cogo ani ne yɛrɛ ka hakilina in bila ka taa yɔrɔ min na depuis cɛkɔrɔba in bɔra Faransi kɔnɔ ka taa Mali la don o don kuma don o don fanga bɛ attaquer don o don procureur bɛ nɛni don o don mɔgɔ bɛ dɔgɔya ale yɛrɛ ye plainte de mɔgɔ minnu kama i y'a faamuya b'a la cɛ min y'a sen da kuranɛ kan i y'a faamuya b'a la ka kuranɛ dɔgɔya ka silamɛya dɔgɔya i y'a faamuya b'a la u ka jɛkulu yɛrɛ tɔgɔ Hayidara bɛ jɛkulu min kun na ko état islamique walima mun yɛrɛ et conseil islamique olu de ye plainte don nin kuranɛ jɛnina ninnu kama mɔgɔ minnu ye kuranɛ dɔgɔya olu de ye plainte don olu kama mais bi bi in na ale bɛ k'olu défend tuguni moi je comprends pas ne yɛrɛ t'a dɔn a bɛ ka c'est que mɔgɔ minnu ye silamɛya dɔgɔya e ye plainte don olu kama e mɔgɔ kelen bɛ tila tuguni ka t'i sigi ko e bɛ olu défend a ka bɔ hakili ma dɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka hakili ɲuman di an ni cɛkɔrɔba ma fanga min bɛ bi mɔgɔ tɛ s'a la dɛ bilahi cɛ min bɛ jamana in kunna bi mɔgɔ tɛ s'a la dɛ jama kana dan ka k'i bolo i ka jama ka ca ka tɛmɛ alikaba kan mais i tɛ se tiɲɛ la dɛ an bɛ min fɔ cɛkɔrɔba ye a ka taa dɔɔni dɔɔni depuis a bɔra Faransi a ye ne yɛrɛ don ko ban ne yɛrɛ filila a ma n'a fɔra ko sabu que Mali ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn mana na Faransi u bɛ fili a yɛrɛ ma moi je comprends rien Arasa tun b'a tan ni fila la waati min na a nana Faransi yan a filila a yɛrɛ ma Kawji min nana Faransi a filila a yɛrɛ ma IBK nana Faransi a filila a yɛrɛ ma Serifu Madani Hayidara fana bɔlen Faransi ka taa yen nɔ a bɛ ka fili a yɛrɛ ma Rose Dumbuya bɔra Faransi ka taa Mali la a filila a yɛrɛ ma n'a fɔra ko anw ka leaderw mana na Faransi n'u seginna ka taa Mali la u bolo bɛ k'u yɛrɛ kala ye ne ma nin faamu dɛ an bɛ min fɔ cɛkɔrɔba ye a ka ji fara ka ɲamako ji kan ale yɛrɛ de plainte don ninnu kama an y'u minɛ k'u don kaso la n'a fɔra k'ale bɛ olu défend tuguni a ka bɔ hakili ma dɛ nin ko in bɛɛ bɛ se ka dilan ka sɔrɔ a ma kɛ ni mankan ye mɔgɔ caman minɛna Mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la amisari mɔgɔ tɛ e ma kuma o la anw ka vidéomani dɔ tun bɛ Faransi a Jɛnɛ Sogodogo bɔra Mali la ka taa Jɛnɛ Sogodogo bɔra Faransi ka taa Mali la ni Hayidara kelen de y'a minɛ ka don kaso la o don an mi nɛni an ma foyi fɔ ala y'a waati ban hɛrɛ ni baden kɔ surtout la loi c'est pour tout le monde procureur tɛ se ka wuli i y'a faamuya b'a la ka taa mɔgɔ min ye kuranɛ jeni ka t'o kɔrɔkɛ minɛ ka sɔrɔ a ma fɛn kɛ mais Hayidara ko u ka amisari mɔgɔ dɔ minɛna min ye kuranɛ dɔgɔya ko o kɔrɔkɛ k'o bɛ amisari de kɔnɔ mais ko kiiritigɛlaw taara minɛ ka don kaso la ko ka sɔrɔ a ma foyi kɛ a ka bon hakili ma ka mɔgɔ ye ten ka taa minɛ ne ma d'a la n'o bɛ se ka kɛ quoi kuma in ma fɔ a fɔ cogo la mais an bɛ cɛkɔrɔba kumakan k'a la o kana taa fɔ k'an binna kan depuis a kɔni bɔra Faransi ka taa Mali kɔnɔ don o don kuma don o don mankan don o don kɔrɔmatigɛli hali n'a bɛ minibaru sanfɛ kɔrɔmatigɛli de bɛ yen masa jɔn ka siri laban ɲɛ i bɛ nin fɔ dɔw b'a fɔ wari b'a bolo a mago tɛ Faransi ka wari la dɔw b'a fɔ a mago tɛ Asimi ka wari la dɔw bɛ nin fɔ cɛ waritigi de ye fatɔ ye Hayidara m'a fɔ an bɛɛ ye yan ko politicien taara se ale ma ni 100,000 ye k'ale kɔnɔ k'a mago tɛ 100,000 la k'u ka 20,000 d'a ma dɔrɔn o kɔfɛ o nkalon ma jɔ a la yan Gasama bɔra k'i kali ko n'a ma wari minɛ ko ala k'ale su fɔlɔ bɛ jahanama ma hali bi Gasama ma jaabi o mais ni ne ye mɔgɔ dɔw ye ko amisari de bɛ fɛn bɛɛ d'a ma waritigi o de ye fatɔ ye waritigi o de nata tɛ fa a kɛra yan dɛ a y'a fɔ an bɛɛ ye yan ko politicien ka wari t'ale kɔnɔ ko politicien sera ni 100,000 ye ale fɛ yen nɔ k'a ye wari lasegin ja wari ma segin wari donn'a fɛ n'a ye nin fɔ i b'a ka kalandenw ye o bɛ fan bɛɛ kɛ sɔni magɔrɔni ye anw tɛ mɔgɔ ko an bɛ tiɲɛ de kɔ anw tɛ mɔgɔ ko an bɛ ala de kɔ anw tɛ mɔgɔ ko an b'an faso de kɔ depuis nin bɔra Faransi don o don a bɛ panpan na depuis a bɔra Faransi don o don a bɛ mankan na e yɛrɛ ye plainte don mɔgɔ minnu kama e bɛ k'olu défend bi e ko mɔgɔ minnu ye silamɛya dɔgɔya e t'olu fɛ e bɛ k'olu dɛmɛ bi an b'an yɛrɛ ɲininka mun de bɛ yen mun bɔnɛ de binna cɛkɔrɔba kan franchement souvent ça a bɛ mɔgɔ dépasser quoi
a bɛ mɔgɔ kunna fili a bɛ mɔgɔ dabaliya ban mɔgɔ minnu tɛ ala fɛ o tɛ diinɛ la silamɛw tɛ cɛkɔrɔba n'olu de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo bi n'i ye nin fɔ ko kafiri tɛ mɔgɔ jɛ ɲɔgɔn ye kafiri min bɛ mɔgɔw ka diinɛ sabute kafiri min bɛ wuli ka bin mɔgɔw kan o tigi kan ka kɛlɛ de mɛ an bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba ala ka hakili ɲuman d'a ma an k'a lamɛn dɛ u kana taa fɔ k'an ta bɛ se bɛɛ ma an k'a lamɛn mɔgɔ ka tiɲɛni kama bon an bɛka ka taa tan de ala ka jamana in kisi i jɔ n bɛ video fɔlɔ k'a la wala a y'a lamɛn sisan an ka ansaru dɔ filɛ kaso la nin ko min y'a sen da kuranɛ kan o yɛrɛ bolila mɛ a dɔgɔkɛ o ye ansaru ɲɛnama de ye kabini ala k'a da a ma fila fara ala kan ka tila ka baya layidu 6 ta ani ansaru bɛ ka baara kɛ ko dɔrɔn ko cɛnin ma sɔrɔ o y'a dɔgɔkɛ minɛ a dɔgɔkɛ mumini o filɛ kuranɛ neninaw ka kaso la nin aw n'a bɛɛ bɛ komite kelen na ani minnu ko sécurité ansaru komite an b'a lajɔ yan ko i y'a faamuya b'a la min ye kuranɛ dɔgɔya ko o dɔgɔkɛ bɛ kaso la mɛ dɔgɔkɛ ye min kɛ da tɛ ka maga o la kiiritigɛlaw tɛ se ka taa mɔgɔ minɛ ta ma foyi kɛ ka taa don kaso la n'aw hakili b'a la cɛ ye kuranɛ dɔgɔya waati min na dɔ bɔra k'a defa ko dunbuya kulu dunbuya walima fɛn dɔ dunbuya f'a tun bɛ kaso la cɛkɔrɔba in n ko bɔra ka cɛ ni défense de la k'olu ka mɔgɔ don o de o tigilamɔgɔ la taa kaso la a dɔgɔkɛ min fana filɛ n'a bɛ kaso la i b'a sɔrɔ a y'a kɔrɔkɛ de dɛmɛ o de la o y'a minɛ ka don kaso la ni mɔgɔ ye kojugu kɛ n'i ko i b'a défend i ni kojugukɛla bɛɛ de ye kelen ye cɛkɔrɔba min taara kaso la n ko a ye min ye kuranɛ dɔgɔya a y'o de défend o de y'a lataa kaso la a n'a y'a sɔrɔ kuranɛ dɔgɔya la o dɔgɔnin fana ko k'a b'a kɔrɔkɛ défend o bɛ taa kaso la fɛn in ka fɔ a fɔcogo la franchement mɔgɔw ka bonya b'i kan mɔgɔw ka danaya b'i kan i ye misiri dɔ de alimami ye maliyɛnw mago tɛ fitinɛ la bi an mago tɛ guerre civile la faransɛw ye ko sugu bɛɛ tante ka ko sugu bɛɛ kɛ o ma se ka maliyɛnw kun kari ɲɔgɔn na mɛ o bɛ ka taa ni diinɛ sira ye nin waati ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma depuis cɛkɔrɔba bɔra faransi an kɔni filila a ma franchement a ka bon hakili ma e ye mɔgɔw don kaso la mɔgɔ si ma fan bɛɛ kɛ soni magɔrɔni ye o bila waati sera o sera jɛnɛ sogocogo donna kaso la hayidara tun b'a kɔfɛ a ka minɛli la k'a y'ale nɛni o de kɛ nɛni man ka mɔgɔ la taa kaso la mɔgɔ bɛ tile ka président nɛni yan o ma taa kaso la mɔgɔ bɛ tile ka ɲɔgɔn nɛni yan i b'a minɛ ka taa n'a tigi ye kaso la k'a y'i nɛni dɔrɔn wa k'olu tɛ mɔgɔ don kaso la o kama mɛ jɛnɛ bɔra yan ka taa malaya don kaso la an ma foyi fɔ o la an ma mɔgɔ fa nɛna an ma mɔgɔ ba nɛna waati banna jɛnɛ filɛ nin a ka wari ɲini yɔrɔ la n'aw ka mɔgɔ minɛna i b'a sɔrɔ a minɛna kun dɔ de kama a y'aw patienter a ye sabali n'a bila waati sera a bɛ bila mais depuis i y'a faamuya b'a la nin fanga in kɔni nana o ma sɔn ka ko sara o la o ma sɔn sun ka taa tigɛ kuluba o ma sɔn i y'a faamuya b'a la k'u kɛ i n'a fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw tun bɛ cogo min na i bɛ ka tile la Asimi ma sɔn o ma min kɛ o de juguya bɛ yen bilahi i bɛ na ni kuranɛ mɛn tɛgɛ d'a kan o de juguya bɛ yen i bɛ ka tile la diinɛ ɲɛmɔgɔ de tun bɛ décision ta olu de tun bɛ mɔgɔ di président ma nin ta kana nin ta nin bila nin ta nin bila nin ta décision fɛn fɛn bɛ ta président fɛ a tun bɛ sara diinɛ ɲɛmɔgɔw de la depuis Asimi nana a y'u bila kɛrɛfɛ parce que ni ninnu gɛrɛl'i la i mago bɛ sa i ka fanga bɛ tiɲɛ i b'i kɔ don population na c'est à dire que jamana kɔnɔdenw ka laɲini tɛ sɔrɔ don o don sun bɛ taa tigɛ kuluba don o don dumuni bɛ taa kɛ kuluba Asimi ko a tɛ o de la fantanw ka wari tɛ kɛ gâteau ye tuguni o dimi fanba bɛ yen i bɛ nin fɔ dɔw b'a fɔ non amisari wari tigɛ machine de b'u bolo i bɛ nin fɔ dɔw bɛ na ne o mago tɛ ninnu ka wari la ne o mago tɛ ninnu na fɛn bɛɛ b'u bolo fɛntigi de ye fatɔ ye fɛntigi de ye fatɔ ye an bɛ min fɔ cɛkɔrɔba ye a ka jisuma fara a ka ɲamako ji kan sinon a bɛ ka taa cogo min na an ka cɛ hɛrɛ t'a kɔfɛ dɛ bilahi n bɛ kali ala la a bɛ ka taa cogo min na kumasulu b'a kɔfɛ dɛ nin fanga in tɛ se ka dɔgɔya dɛ mɔgɔ caman ye se ka nin fanga in kɛlɛ o ma se parce que o bɛ tiɲɛ de kan jama min bɛ e kɔ bilahi n'i ye diinɛ sira bila k'i bɛ taa politiki sira kan i tɛ jama in y'i kɔfɛ ne bɛ mɔgɔ dɔw bɛ amisari kɔnɔ mɛ n'i magara nin fanga in na bilahi o t'i to yen a diinɛ de kosɔn mɔgɔw b'aw kɔ n'a ye diinɛ bila ka don politiki la aw tɛ mɔgɔyaw kɔ aw tɛ mɔgɔyaw ɲɛ
billahi ne de filɛ ne ka nin fɔ an k'a ka kuma dɔ fana lamɛn fili ba de b'o kuma fana la an k'o lamɛn. bon an bɛka ka taa tan de ala ka jamana in kisi ala ka jamana in kisi mais ko mɔgɔ tɛ se ka kuma ni kumana u b'i fa ni ba neni bɛ se ka anw da de mali kɔnɔ i y'anw fa neni i y'an ba neni anw y'a to min ma ala don mais an bi sa an b'a fɔ fo ni fili tɛ yen u ka mɔgɔ wɛrɛ fara nenikɛlaw kan n b'a lajɔ yan filiba de bɛ a ka nin video ninnu na i b'a ye k'a fɔ hɛni de bɛ yen ne kɔni ma mɔgɔ si ye min ye cɛkɔrɔba in fa neni walima k'a ba neni ko ni kumana ko b'i fa neni o b'i ba neni mɔgɔ min ye cɛkɔrɔba fa neni walima k'a ba neni a ye na n'a video ye an b'o tigilamɔgɔ kɛlɛ yan mɔgɔ bɛ se k'i fɛla fɔ k'i hakilinata fɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ nɛni ye ne kɔni ma mɔgɔ ye video maniw la min ye nin cɛkɔrɔba in fa neni k'a ba neni ne m'a ye fɔlɔ tiɲɛ kɔni bɛ fɔ a ye parce que ala tɛ ala kira tɛ n'a filila a bɛ fɔ a ye de ni alimami tiri jɔ misiri kɔnɔ mɔgɔw de b'a kɔfɛ n'a ye sira bila o b'a latilen an bɛ yan o de kama mɛ n'a ko k'ale fa bɛ ka nana a ba bɛ neni ko ni kumana i fa bɛ neni i ba bɛ neni jɔn de y'a fa n'a ba neni ne kɔni m'o video ye fɔlɔ a tilara tuguni k'u ka dɔ fara u ka banenikɛlaw kan u ka dɔ fara u ka fanenikɛlaw kan jɔn de bɛ ka fanenikɛlaw financer jɔn de bɛ ka banenikɛlaw financer jɔn de bɛ ka dɔ fara fɛnw kan jɔn de bɛ ka mɔgɔ bila banenikɛ la par exemple parce que ani fanga de bɛ ɲɔgɔn na o depuis ala kan da fanga man wele fɔlɔ ko n ka video k'u tɔgɔ la kuma ma se k'u k'a fɔ n ka mɔgɔ neni a tɛ yen depuis ala kan da fanga tɛ dɛ mɔgɔ ma deli k'a fɔ n ye video la a kɛ tan a kɛ tan n'i y'a fɔ ko n k'a kɛ tan n t'a kɛ mɔgɔw ye ne wele a ko n ka video kɛ tan n ka nin kɛ walima n ka nin kɛ n ma deli k'a kɛ ni n y'a kɛ ala kan su fɔlɔ bɛ jahanama ma a cɛkɔrɔba ka kuma la ko n'ale kumana ko a fa bɛ neni a ba bɛ neni jɔn de y'a fa n'a ba neni ne ma mɔgɔ ye fɔlɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ko mɔgɔw de bɛ ka mɔgɔ bila banɛni na ko hali bi k'u ka dɔ fara banɛnikɛlaw kan ni fanga ma deli ka mɔgɔ si wele ka bila banɛni na i bɛ na ni kuranɛ n bɛ n tɛgɛ d'a kan o tɛ asimi ka baara ye asimi ka lamɔ t'a permettre k'o kɛ bilahi asimi bɔra duba de kɔnɔ asimi bɛ ka mali mɔgɔkɔrɔba bɛɛ bonya bi dugutigiw tun tɛ da la mɔgɔ tun tɛ dugutigiw jate depuis asimi nana a ye dugutigiw bila condition kɔnɔ asimi ɲɔgɔn mɔgɔkɔrɔba bonyana tɛ yen mɔgɔ min yɛrɛ tɛ se ka hali kuma o bɛ mɔgɔ bila ko ka mɔgɔ ba neni cogo jumɛn cɛkɔrɔba ni ma hɛni bila hɛni bɛ taa n'i ye dɛ nkalon kɔ ye malo de bilahi n y'a f'i ye e ni lahara de ka surun bi ka tɛmɛ diɲɛ kan ala ye fɛn bɛɛ d'i ma ni ma sabali o kan malo b'a kɔfɛ lebu b'a kɔfɛ taciɲɛ b'a kɔfɛ i bɛ ka taa cogo min na anw ta ye bilasirali de an t'i fa neni an t'i ba neni mɛ i bɛ ka ça veut dire que i bɛ ka dan sago nin waati in na i bɛ ka dan sago e yɛrɛ ye plainte de mɔgɔ minnu kama k'u ye silamɛya dɔgɔya e bɛ k'olu défense ta bi a ka bɔ hakili ma procureur tɛ se ka taa mɔgɔ minɛ ten i ma kuma i ma fɛn kɛ ka t'i don kaso la jamais de la vie o tɛ se ka kɛ fɛn dɔ de kɛra n'u y'a minɛ ka don kaso la en plus fana ale bɛ cogo min na mali kɔnɔ bi ale bɛ se ka nin bɛɛ ban k'a sɔrɔ a ma kɛ kuma caman ye a bɛ se ka nin bɛɛ ban k'a sɔrɔ a ma kɛ ala yɛrɛ ko diinɛ ɲɛmɔgɔw kan ka sabali de diinɛ ɲɛmɔgɔw kan ka mɔgɔw wele ka taa sabali de ma diinɛ ɲɛmɔgɔw kan ka tasuma de dala se diinɛ ɲɛmɔgɔ ni ko ko ye diinɛ ɲɛmɔgɔ sɔrɔ k'u kan ka sabali a kan mɛ nin waati na ne ma cɛkɔrɔba faamu dɛ depuis a bɔra faransi a ye video min kɛ a ye segin a tɛ mugan bɔ e wa video bɛɛ kɔrɔmatigɛ de b'a la hali n'a bɛ misiri kɔnɔ kɔrɔmatigɛ de bɛ yen hali sunkalo tile 27nan su o su min ye suba ye o su min ye donba ye o su kɛnɛ kan foyi ma fɔ ye ni kɔrɔmatigɛli tɛ moi je comprends pas a bɛ mun de nɔfɛ ni fanga in tɛ gato tila dɛ ni fanga in tɛ gato de bɛɛ da la bɛɛ tɛ taa sun tigɛ kuluba ni fanga in nɔfɛ ni fanga in yɛrɛ ma dun kuma ma se k'u k'a ta k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma depuis asimi nana fini kelen de b'a la depuis asimi nana a ka sara bɛ ka don ji la a t'a bolo kuma ma se a ka di mɔgɔ ma mɔgɔ tɛ se ninnu na dɛ cɛkɔrɔba a ye ninnu to k'u ka baara kɛ aw ka sen bɔ politiki in na politiki in man ɲi diinɛ ma parce que cɛ o cɛ mana i sen don politiki la kɔrɔ t'a la i y'a faamuya la diinɛ ɲɛmɔgɔya t'a la foyi t'a la i y'a faamuya la i kunsigi kana dan jɛli ma n'i nana i sen don politiki la mɔgɔw bɛ yan k'i bilasira dɛ bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ a n'aw bɛ fɛ aw danbe kana bɔ aw la aw kana dɔgɔya a ye jamana in to denmisɛnninw bolo to u k'a jɔ
a y'aw tile kɛ k'aw denw tile kɛ k'aw mɔdenw tile kɛ k'aw fufalakiw tile kɛ hali bi aw tɛ sɛgɛn aw nata tɛ fa aw tɛ sabali attention fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ dɛ aw tɛ sabali ten sa franchement depuis a bɔra faransi kɔnɔ ne t'a dɔn o ye fɛn fɛn d'a ma kuma kɔni bɛ ka kɛ don o don fanga bɛ ka buruja don o don fanga bɛ ka nɛni don o don mun bɛ yen i tɛ jɔn ko ala fɔ n'i kan ka dɛmɛ an b'i dɛmɛ mais ka t'i sigi dɔrɔn e ka mɔgɔ bɛ kaso la e ka mɔgɔ ka bon kaso la taga ma wa e ka mɔgɔ ka fisa ni maliyɛn tɔw ye wa mɔgɔ joli bɛ kaso la la question est là a ye sabali jamana in mago tɛ fitinɛ la bi ka e to nin kumaba in na i nɔfɛ mɔgɔ dɔ bɛ se ka taa mali kɛ mɔgɔw la n'a ye mali kɛ mɔgɔ la mɔgɔw b'u ta sara a bɛ na ni mun ye jamana kɔnɔ guerre civile a bɛ na ni mun ye jamana kɔnɔ fitinɛ surtout aw bɛ cogo min na mali kɔnɔ aw bɛ se ka fɛn dilan ka sɔrɔ a ma kɛ kɛnɛ ma i bɛ ka tile la an ye ko sugu bɛɛ k'i ka kuma i k'i bɛ ji dugu ma k'i bɛ k'a kanga ji dugu ma dɔrɔn k'i bɛ k'a buda ji dugu ma i bɛ k'a buda mɔgɔ si mi kumakan mɛn o waati parce que président tun bɛ fɛn bɛɛ sara i la sun tun bɛ taa tigɛ kuluba mɔgɔw y'u sen dɔ k'u bolo dɔ yan ko jamana bɛ ka ci o don an bɛ kumakan mɛn dɛ mais bi bi in na don o don i bɛ kuma la depuis nin fanga nana i bɛ kuma la cɛ kuma t'a to ni ninnu bɛ mɔgɔw wele i y'a faamuya wala mankan t'a to ni ninnu bɛ mɔgɔw wele aw bɛ kuma ka sɛgɛn place tɛ sɔrɔ dɛ sun tɛ taa tigɛ ye e wa foyi tɛ sara diinɛ ɲɛmɔgɔw la foyi jamana ko foyi de tɛ sara o la asimi yɛrɛ b'a dɔn a kan ka mali jɔ cogo min na asimi bɛ malidenw ka hɛrɛ ɲini cogo dɔn a banna nin de hɛni bɛ nin de juguya bɛ kunu o tun ye wurawaw de ye kunu o tun ye masakɛw de ye fɛn tun tɛ k'u ɲin'a ma jamana kɔnɔ on dirait que olu de ta ye jamana ye fɛn bɛɛ tun bɛ sara o la fɛn bɛɛ tun bɛ o tun bɛ décision sugu bɛɛ ta o de banna bi i bɛ taa san 7 de kɛ mɔgɔ ma nin cɛ in kumakan mɛn hali tin cogo cogo mɔgɔ m'a mɛn n'a fɔra bi ko don o don a bɛ plateau ni ɲɔgɔn cɛ don o don caméra de bɛ e la ça marche pas vieux père asimi tɛ mɔgɔ si bila bannen na bilahi asimi ka ladamu ka bon o ma asimi maralen don a bɔra duba de kɔnɔ a tɛ mɔgɔ si bila k'u ka mɔgɔ nɛni k'u ka banɛnikɛlaw jɔn bɛ banɛni kɛ yan an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛna mɔgɔ lafolen ninnu na komi olu barika banna n y'o de fɔ an b'olu to kɔfɛ sanga ni waati bɛɛ CDR mɔgɔw o bɛ ka nin video in fana partager a ye nin lajɛ. damadɔ b'an bolo an bɛ ɲininka la tari an ka mali premier ministre e b'o dɔn wa. ayi e tɛ mali premier ministre tɔgɔ dɔn. ayi ne t'a dɔn. ok ne ko e b'an ka jamana premier ministre tɔgɔ dɔn wa premier ministre. an ka mali premier ministre ye jumɛn. e t'o tɔgɔ dɔn. bon a b'a dɔn CDR mɔgɔw de bɛ ka Sogɛli photo bila nin video kɔrɔ k'a kɛ i n'a fɔ nin kɛra ɲinan de nin video kɛra depuis 2017 walima 2018 ka bubu to fanga la ka bubu to jamana kunna cɔrɔ ninnu de taara micro territoire kɛ k'o tɛ bubu Sise to hali ni ye mali wulu ɲininka bi a bɛ Sogɛli dɔn n'i taara Côte d'Ivoire ko Sogɛli mɔgɔw b'a dɔn n'i taara lahara ko Sogɛli mɔgɔw b'a dɔn a ye faso kunna wolo a ye faso segin a danbe kɔnɔ cɛ min taara Nations Unies na ka tasa ta fɔ ka gon tɛgɛ fɔ Sogɛli de y'a kɛ a tellement k'u barika banna u dɛsɛra u bɛ ka nkalon de tigɛ bi CDR mɔgɔ de bɛ ka nin partager de a filɛ ɲininka damadɔ b'an bolo an bɛ ɲininka la nkalon bɛ mɔgɔ barika ban de juguya a bɛ mɔgɔ ta tiɲɛ de i ma y'aw mago sara n'aw donna da la k'a fɔ ne ma ko to mɔriya aw bɛ k'aw mago sa tuguni ka taa fɛ ne y'a fɔ aw bɛɛ yan n'a ka d'a ye kuma in ta n'a ka d'a y'a to yen ni ala ye mɔgɔ bila i ɲɛ tugatigi kɔ n'i ko i b'a juguya i mago de bɛ sa n bɛ segin a kan ni ala ye mɔgɔ bonya a tigi bonya n'i ko i b'a dɔgɔya i bɛ boba caman de kɛ ni ala ye mɔgɔ bonya kana juguya n'i y'a juguya barika fitinin min b'i la ala b'o barika bɔ i la i bɛ ka mɔgɔ min juguya ka taa fara o tigi ta kan i lankolon bɛ to o de kɛra CDR mɔgɔw ta ye i bɛ taa lahara bi k'i tulo da kaburuso la e sugu bɛ ka dugawu kɛ Sogɛli ala k'i sara ala k'i sara ala ka barika don i la ala ka hɛrɛ k'i ye i ye mali segin a danbe kɔnɔ Sogɛli an b'i fɛ n'i taara kaburuso la bi k'i tulo da kaburu la i bɛ sugu de mankan mɛn Sogɛli ala ka barika d'i la ala ka sini kɛnɛya d'i ma i ye mali segin a danbe kɔnɔ ala ka hɛrɛ k'i ye sugu bɛ nin fɔ kuma ma se hadamadenw ma nin video kɛra depuis 2018 blindé au carton o waati denmisɛnninw taara ɲininka k'u tɛ bubu Sise dɔn n'aw taara nin video monté bi ka Sogɛli photo k'a la ta tiɲɛ sera aw ma dɛ Arasa n'a nɔfɛmɔgɔ a bɛɛ kelen a bɛɛ tɛ dɛ mɔgɔ dɔw bɛ a ka tɔn in kɔnɔ c'est fini pour eux
c'est faux t'olu et puis ne chien quand tu as pata pata de c'est d'ailleurs mon gars galomba tega ni juguya tout le sous bête de mes jamanaka France bête de mes jamanaka mulu balia sugu bébé kataka jamana segere mais quoi mise au cas nyamro nya kele avec kaso ne la ta de nous mais c'est John de la dien kono ku ire senga fou comment une coffre WhatsApp groupe qu'on n'a pas fouetté vidéo manité c'est d'ailleurs mon la mika vidéo ira bela jet kuna te vidéo manité c'est d'ailleurs mon la mika vidéo bela jet adobe vidéo damine il y a fait 10 minutes il va sur 5 personnes 6 personnes au début qu'à direct kono tellement que mon banou là beaucoup il défendre galon bi o dunye mago sa ni ta tien de galon tse ka mo la yele galon be mo la jiginde galon tse ka mo ke fe galon be mo mago sa de mali bébé sogal don jinya bébé sogal de tra kuma ne son junina ko toi vous devez kamale on fara ko preuve be ata lubei de pokera jinya be tegara fo maliku de pokera ni bicha mali bonyanendo parce que farafima delikata fo ne son junina ni ya fo bi fara sogal de ala mine kata chifo tubabuye na ye ni video sugu mante ko mali ministre ou kata wotro pousser là ou nyinga kata mbola ou nyinga billa c'est pas la peine quoi ambe beaucoup mal à ka bella jelen fo jusqu'à metenga folie bien c'est du soro qu'il faut qu'il wali nyumanto Hassan ya famia bala touré ko bella jelen fo mo fem be kena kono on ensemble en jolen kato ya famia bala en faso en ga défend ni ala sona la ambe video que faut mardi parce que lundi est férié de lundi o ye fere de o somelen do an bolo baara tɛ yan parce que ni ma video kɛ lundi mɔgɔ dɔw ka weleli bɛ caya an b'a fɔ depuis bi ni bi bɔra la fo mardi parce que lundi baara tɛ anw fɛ yan lundi somelen do lafiya don do i kan k'i reposer o don a k'an bɛɛ fo mardi parce que ni ma video kɛ tile fila walima tile saba mɔgɔw bɛ weleli kɛ fan bɛɛ fɛ mun b'i la an faama ni ma k'a fɔ aw ye lundi min bɛ ka na baara tɛ yen a somelen do le 1er mai baara t'an bolo yan ka bɛɛ lajɛlen fo hakɛto bɛ kuma kɔnɔ